Nin Russie cidenkulu in ni marabagajɛkulu Ali Mahaman Lamine Zein fɔlɔ de ye ɲɔgɔn ye karidon ali ni laselimakɛ Russika ninnu ka tagamakungurunin kan Niger foroba jabaraniso RTN y'a lase ko ɲɛma ninnu kumana Niger ka sɔrɔ lakurayali ko de kan n'a bɛ fɔ relance économique u ko tuguni Russikaw ni investisseurs de nana ɲɔgɔn fɛ premier ministre fɛ ye wa ko kumaw bolila baaraɲɔgɔnyaw kan kɛlɛko sira fɛ n'o ye défense ye ani dugujukɔrɔfɛnw baarali n'a bɛ fɔ mine fɔ ka taga se énergie ko kuma ma bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni kolonw kɛlɛli cybercriminalité ko dɔ fɔra o fana na k'a da o bɛɛ lajɛlen kan Niger weleli nɛgɛjuru jukɔrɔmadonni n'o ye télécommunication ye ko masala kɛra o kan o ɲɔgɔn ye in kɔfɛ Russie kɛlɛko minisiri dankan général Evkourov Lunusbek ni a ka jama ni Niger sɔrdasi ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ni ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ o kɛra Niger kɛlɛko minisirisoba la o kɛnɛ kan Niger kɔnɔko minisiri général de brigade Mohamed Tumba de tun bɛ o baara in ɲɛmaaya la ani Niger sɔrdasi ɲɛmɔgɔw caman général Abdrahman Chani fana ni Russika ninnu ye ɲɔgɔn ye ni ka masala nka kunnafoni fosi ma di o ɲɔgɔn ye in kan hakilinan jigila Russie kɛlɛko minisiri dankan in bɛ a ka tagama filanan de la Niger kɔnɔ décembre kalo tile 4 tɛmɛlen Evkourov Lunusbek tun ni Nigerkaw ka kɛlɛko minisiri Salifu Modi tun jɛna k'u bolonɔ bila sɛbɛnna min b'a to jamana fila ninnu tun y'a yamaruya ko ka dɔ fara u ka baaraɲɔgɔnya tagasiraw kan Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la. Je dis bien toutes les dispositions et ce serait une guerre injuste